k'a bɔ Mali kɔnɔna na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoniw la sabati ma bi ye araba ye bi araba bɛnɛmɛ nansara san kalo 2nan ye février kalo bi o tile 14 ye ka bɛn 2024 san ma farafin kalo min n'o ye sungaloma kɔnɔ ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 4 ye jace la san kalo 8 don hijira san 1445 san do duwawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo tun ye février kalo tile 13 ye arajo tɔgɔ la don o bɛ laɲɛnamaya diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. O baaraw kɛra an ka jamana kɔnɔna na kunnafoni ɲɛfɔli ko la jɛkulu dɔ farala ɲɔgɔn kan ka se ka yira k'a fɔ n'Ala ye jumadon yira an na min tali kɛ février kalo tile 16 ko wele bilalen bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ma ka se ka taa dɛmɛ don an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u bɛ ka wulikajɔ kura minnu ta k'u b'u dɛmɛ o la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Mali kuranko gɛlɛya maa dɔ bɛ min y'a hakilina fɔ o ko la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni kan lasɔn aw denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ lakanabaliya kɔni Masina marabolo la o kɔfɛ a yirala k'a fɔ hali bi jariwale tigilamaw b'u sɔn min bɛ tali kɛ Bankasi marabolo kɔnɔna na fo ka taa se Koro marabolo kɔnɔna na ko jariwale tigilamaw u bɛ wulikajɔ kɔnɔna ni waati laban na u b'u ka munumunu salo kɔni kɛ ko kuma ni kuma i b'u kuluba kɔni faralen ka ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔw la ko n'u k'u kulu farala ɲɔgɔn kan k'a bɛ bali k'u carilen kɔni ye sigidalamaw kɔni ka seeraw la u y'a yira k'a fɔ n'i ye jariwale tigilamaw ye nin munumunu salo na k'u bɛ fɛɛrɛ jugu dɔ kɔni labɛn kɔni de la kuma kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ɲɛmaaw kɔni ka fɛɛrɛ kɛ min bɛ tali kɛ Baɲangara marabolo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka se ka lakana kɔni k'a larawuli jariwale tigilamaw kɔni bɛ munumunu salo la nin waati laban ninnu kɔnɔna na walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo min na o kana dankari kɛ sigidalamaw la an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'o hakilinaw sabati. N'an bɔra yen kunnafoniya y'a yira k'a fɔ n'aw hakili b'a la an ka sɛbɛnfura min n'o bɛ tali kɛ carte biométrique o baara min kɔni sigilen don sen kan jamana ɲɛmaaw kun bɔra ni ka se ka kunnafoni di baro dɔ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ o sɛbɛnfura min n'o baaraw sigila sen kan ko min bɛ tali kɛ Faransi cakɛda dɔ bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Faransi société dɔ ko kɔni tun bɛ ka an ka carte biométrique ka se ka a kɔdi dɔ kɔni ni ka se k'o daraki ka se k'o kɔni minɛ ka ban ni ka se k'o di o baara mun n'o kɔni kun kɛra ka se ka an ka sɛbɛnfura ko kɔni ni ka se ka don kalama la biométrique o baaraw kun tɛ ka se ka kɛ a yirala k'a fɔ Mali kɔnɔna na min bɛ tali kɛ an ka kɛnyɛrɛye cakɛda dɔ n'o bɛ tali kɛ sifinaka dɔ ale ka wulikajɔ kɔni kɛra sababu ye ni ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ nin ko in na ko kɔdi in kɔni k'ale kɔni wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se k'an daraki nin maa kofɔlen ninnu kɔni na an bɛ dugawu de kɛ nin hakilina min kɛlen filɛ nin ye yarabi Mali sɛbɛnko Ala k'a bɛɛ lajɛlen laɲɛnamaya. N'an bɔra yen sura kunnafoniya y'a yira k'a fɔ Bamakɔ suguba kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnna daba 4 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ tasuma kɔni ye daba 4 kɔni sugu kɔnɔna kɔni ka se k'o kɔni minɛ a ye tiɲɛni caman kɔni de kɛ a kɔni yirala k'a fɔ tiɲɛni caman kɔni kɛra nka k'a fɔ ko tasuma kɔni a sababu de ye nin ye o ma se ka dɔn fɔlɔ wa tiɲɛni yɛrɛ danna nin yɔrɔ kofɔlen kɔni na o ma se ka dɔn fɔlɔ kunnafoni tɔ mana kɛ min ye an bɛn'o priorité d'an ma nka kuma kɔni kɔlɔnmayara min ye min bɛ tali kɛ Bamakɔ suguba kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna daba 4 kɔni kɔnɔna na sura tasuma kɔni wulila daba 4 fan dɔ kɔni na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka kasara kɔni k'a dugwa. N'an bɔra yen Sogonikɔ commissaire n'o bɛ tali kɛ 7e arrondissement commissaire Segu Mande ale n'a ka cɛdenw olu kɔni wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka tɛgɛ kɔni kɛ banti maa 7 bɔɲɔngo la ni maa 7 n'i y'a ta k'a lajɛ ko cɛ 6 bɔɲɔngo ani muso 1 olu kɔni tun bɛ wulikajɔ kɔni kɛ muso min 1 min n'o kɔni b'u cɛ la o kɔni de kun y'u maa ye maa min kɔni bɛ yen nɔ n'o de bɛ taa kow kɔni larawuli cɛ ninnu a n'olu bɛ jɛ ka baaraw kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ o y'u ka complice kɔni ye a yirala k'a fɔ marifa 3 bɔɲɔngo o minɛna ni maa kofɔlen ninnu bolo fo ka taa se moto 2 o kun sonyɛlen kun b'u bolo ani marifa kisɛ caman den o minɛna ni maa kofɔlen ninnu bolo min bɛ tali kɛ Kɔnpoli Segu Mande ale n'a ka cɛdenw 7e arrondissement commissaire olu kɔni tɛgɛ kɛ ni maa 7 la ni ka se k'u bila ka taa kaso kɔni kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka nin wulikajɔ ninnu sabati lakana u bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna na. N'an bɔra yen kunnafoniya y'a yira k'a fɔ sotarama dɔ kɔni Kulikoro sira kan ale tun bɛ boli dantɛmɛ wale kɔni na o boli dantɛmɛ wale n'o bɛ tali kɛ ntɛnɛndon nɛgɛ kanɲɛ 19 waatiw la o boli dantɛmɛ wale kɔni senfɛ a taara kɔni ka taa don polisiw kɔni na polisiw ka mobili kɔni jɔlen polisiw tun bɛ mobili kɔni kɔnɔna na ni sotarama kofɔlen kɔni a kɔni taara ni ka se ka taa olu kɔni tan o senfɛ polisi 2 kɔni olu joginna maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ sotarama bolikɛla in k'a tun bɛ boli dantɛmɛ wale la dɔw yɛrɛ ka fɔ la kana kɛ ko ɲɛnaminimafɛn kɔni ko tun b'a kɔnɔ ko a tun bɛ boli dantɛmɛ wale kɔni na min bɛ tali kɛ sotarama bolila kɔni ale kɔni bilala ka taa kaso kɔni kɔnɔna na polisi minnu bɛ yen n'olu joginna a ko la olu taara ka taa n'u ye labitali an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka nɔgɔya don a ko la. N'an bɔra yen février kalo tile 13 o ye arajo tɔgɔla don ye o don tɔgɔla in kɔni mana na se
ni don tɔgɔla min la ɲɛnama diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wulikajɔ kɔni kɛra mali kɔni kɔnɔna na ni ka se ka nin don tɔgɔla kɔni ka se k'o la ɲɛnamaya arajo tɔgɔla don ka se k'o kɔni la ɲɛnamaya wulikajɔ kɔni kɛra fan caman de fɛ ka se ka nin baara in kɔni sigi sen kan min bɛ tali kɛ studio tamani ale y'a baaraw kɔni labɛn kunnafonidilaw jabala so kɔnɔna na ka se ka wele bila kunnafonidila caman ma ka se ka na ɲɛfɔli kɛ nin don tɔgɔla kɔnɔna na kɛnɛ ka yen nɔ an ka maa dɔw ka seerew lamɛn. an bɛ arajo tɔgɔla don la ɲɛnamayali hukumu de kɔnɔna na n'i ko arajo i ko kuma n'i ko télévision i ko kuma gɛlɛya kosɔn kuma donso ko fɛn bɛɛ lajɛlen b'a den wolo ko kuma de b'a ba wolo o ye kuma gɛlɛya kosɛbɛ kuma taara ka di jɔnni ma ko ɲamakalaw olu ka kɛ an bolominakala ye a gɛlɛyalen olu bolo olu ko kuma man ɲi kumabaliya man ɲi a bɛna kɛ cogo jumɛn na ko da ka surun a fiɲɛ ka jan ala ye aw minnu kɛ arajo baarakɛlaw ye ala ye aw minnu kɛ télévision baarakɛlaw ye ka aw dahirimɛ bɔ a da la aw de ye kumakɛlaw ye aw b'a janto aw ka kumaw la o de kama ni sariya sɛbɛn in labɛnna k'a di aw ma o ka kɛ aw ma bolominɛkala ye waasa fili bɛ se ka dɔgɔya cogo min na baaraw kun kɔnɔ a ti ɲa kalan ko n'i ko kalan i ko degeli n'i ko degeli i ko fili yɛrɛ tɛ ban maaya la nka fili caya kojugu o de bɛ ni bɔnɛ an kana siya woloma kɛ an kana yugu kɛ an kana maaw bila ɲɔgɔn na an kana kuma fɔ min bɛ taa wuli jamana la min bɛ se ka sigiɲɔgɔnya tiɲɛ an ka hakili to an yɛrɛ la an ka se ka kɛ miseli ani gaari ye ka malidenw bɛɛ lajɛlen kala ɲɔgɔn na aw bɛ ka kuma fɔ kuma bɛ komi kɔnɔ n'i ko n ko ka ban a bɔra e taya la n'a taara minɛcogo t'a la i ye hakili to ɲinikɛw i y'i kasila o i sigira i sonsɔrɔla a taara o waasa mun se k'an kisi o ma fo k'an hakili to an yɛrɛ la. bon arajo a fɔra wagati dɔ la mɔgɔw tun siranna ko arajo bɛna tunu ka sabu kɛ kunnafoni dilan kura minnu nana ko u bɛna kɛ sababu ye ka arajo tunu nka min kɔni ye tiɲɛ ye an bɛ don min na ko bi arajo bɛ yen halisa wa arajo jɔyɔrɔ ka bon hali bi bɔlɔlɔ siraw ni kunnafoni dicogo kuraw ne bolo olu bɛ dɔ de fara arajo fanga kan n'an sera a kɛcogo la. Ni ye histoire lajɛ a ko daminɛna kabini indépendance ma se depuis 1957 ka ta radio Sudana ka na radio Mali la ka bɔ radio Mali la ka na RTM na ka bɔ RTM na ka na ORTM na ka bɔ ORTM na ka na ORTM filanan na parce que ORTM filanan ye diffusion bɔra o kɔnɔ. Donc c'est pour dire que vraiment radio jɔyɔrɔba de b'a anw ka communauté kɔnɔ o de y'a to kabini a daminɛ la an ka ɲɛmɔgɔw y'a jateminɛ k'a fɔ k'u ka radio so sigi région bɛɛ kɔnɔ pour que an ka se ka couverture totale kɛ ka information distiller ka kunnafoni ɲɛnamaya di mɔgɔw ma radio bɛ ka taa parce que bi kunnafoni di ka kunnafoni ɲuman di k'a sɛgɛsɛgɛ radio sow de bɛ se k'a di an y'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ caman bɛ don an ka profession in kɔnɔ bi u ma ɲini k'a dɔn min yɛrɛ ka gɛlɛn o de ye k'a fɔ ko u yɛrɛ ti fɛ k'a ɲini k'a dɔn o de ye problème yɛrɛ ye je pense que baara mana kɛ cogo o cogo n'i y'a ɲini k'a dɔn n'i y'a ɲini k'a faamuya o de bɛ se k'a nɔgɔya i bolo ne b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bi ka kunnafoni ɲini ka ko ɲini k'a dɔn ko gɛlɛn tɛ bilen o. ayiwa ni jati minɛ gafe bolola sɛbɛnni kɔfɛ arajo kɛra kunnafoni di sira filanan ye ayiwa télévision nani jabara nani mɔgɔw ko arajo ko b'an na nka an y'a ye k'a fɔ hali bi sanga min b'a la ni dɔ ma fara a kan o tɛ bɔ a la ka tugu hali bi a bɛ se min na kunnafoni di sira tɔ tɛ se o la min bɛ se ka kɛ n'a ye kunnafoni di sira tɔ tɛ se o la ani a bɛ se k'a fɔ bɛɛ ta don ka tugu a ka nɔgɔ a bolo ka bɛɛ lasɔrɔ ka kuma di bɛɛ ma ani ka bɛɛ lasɔrɔ u ka kan na ne fɛ arajo ɲɔgɔnna tɛ kunnafoni di siraw la réseaux sociaux nana de ka arajo sinsin ka tugu mɔgɔw bɛ nkalon caman mɛn mɔgɔw bɛ kuma caman mɛn n'u y'a mɛn u b'u teliya ka taa lajɛ sira wɛrɛ fɛ arajo fɛ gafe fɛ n'a sɔrɔ tiɲɛ don nka nkalon ka di mɔgɔ caman ye ka tugu réseaux sociaux kan nkalon minnu bɛ kɛ yen nɔ a bɛɛ tɛ fili ye dɔw dabɔra a kama ayiwa nka ni mɔgɔw b'a fɛ k'a dɔn a tiɲɛ n'a nkalon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na dɔwɛrɛ t'u bolo arajo so minnu dɔnnen don kunnafoni sira minnu dɔnnen don ka t'olu lajɛ k'a tiɲɛ n'a nkalontigiya dɔn. ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seeraw la arajo tɔgɔla don la ɲɛnamani hukumu kɔnɔna na kuma kolomɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ arajo jɔyɔrɔ ye min ye jamana kɔnɔna na jango sigida kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli kɛ nin ko ninnu na an bɛ dugawu de kɛ hali bi hukumu kelen kɔnɔna na minisiri min bɛ na n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ kunnafoni ko yɛrɛ ma ale fana ye ɲɛfɔli kɛ nin ko in na n'o bɛ tali kɛ alihamudu ak ilɛn an k'ale ka seeraw lamɛn. an ka jamana in ani saheli jamanaw u bɛ gɛlɛyaba de la gɛlɛya min an yɛrɛ ma dilan a bɔra yɔrɔ de la ka na s'an ma gɛlɛya min bɛ o ye kɛlɛ gɛlɛya ani bɛnbaliya a ɲanginiw nana fara kan donc o y'a kɛ an ka jamana saba in saheli jamana ninnu vraiment o bɛ gɛlɛya la kosɛbɛ bon o gɛlɛya n'a cayara
a bɛ jamanadenw yɛrɛ la fara ka bɔ ɲɔgɔn na. O de y'a to an ko ɲinɛ arajo min ye mɔgɔ tɛ se ka arajo datugu parce que ni arajo kumana i b'a ta fan bɛɛ. An k'a fɔ an ka arajo baarakɛlaw ye u k'i timinanja pour que ɲinɛ baara a ka kɛ bɛn de la. O de ye la radio service la Concorde nationale. Radio ale bɛ bɛn dilanli de la jamana kɔnɔ. Radio bɛɛ radio nafa dɔn, a nafa ka ca, a tɛ se ka fɔ ka ban yɛrɛ. Radio bɛ mɔgɔw ka dɔnko n'u ka fɔko an'u ka fɔlɔfɔlɔ ko k'olu lase. Radio bɛ fɛn caman lase bi denmisɛnninw t'a dɔn. N'u b'a recherche yɛrɛ kɛ sisan cadre dɔ bɛ yen n'u bɛ recherche yɛrɛ kɛ hali n'u bɛ test de doctorat kɛ u bɛ taa radio enregistrement de ta. O bɛ radio ka baara dɔ de ye. Bon radio fana bi i ladɔnniya k'a fɔ ko i kelen tɛ diɲɛ kɔnɔ. Ni i kelen bɛ Bamakɔ yan i bɛ Bamakɔ fɔlikɛlaw lamɛn mais radio de b'a to i bɛ Sénégalais fɔlikɛlaw lamɛn i bɛ Chinois ka fɔlikɛla lamɛn ani Japonais wa ni Nigeria comme ça i b'a dɔn k'a fɔ ko e tɛ kelen tɛ jamana kɔnɔ e tɛ kelen tɛ dugukolo kan siyaw ka ca population sugu ka ca bɛɛ ka ɲɔgɔn bonya bɛn bɛ na o de la ne bɛ vraiment radio baarakɛlaw bɛɛ fo k'u encourager parce que u ye o min kɛ nin ye u ye an ka dɔnko ni an ka fɔko ani kunnafoniw caman lase anw ma u ye an ka dɔnko ni an ka kunnafoniw ni an ka fɔliko fana caman lase jamana wɛrɛ ma y'a ye Mali artiste ye bi a caman arajo nɔ ye artiste caman tun bɛ yen ni an ka arajo enregistrement n'an ka magnéto kɔrɔ ninnu tun tɛ kungo kɔnɔ u tun tɛ dɔn yɛrɛ. Ni tun bɛ tali kɛ ministre Alhamdu Ak Ilani ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kunnafoniko yɛrɛ ma an ka jamana kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ yarabi jamana in kunnafoniko ala ka arajo kɔni ka se ka jɔyɔrɔ kɔni ka yiriwa jamana kɔnɔna na jamana ka ɲɛtaga bɛ se ka sabati cogo min na ala ka arajo bɛɛ lajɛlen bila o sira kan n'an bɔra yen kulu dɔ faralen don ɲɔgɔn kan n'o bɛ tali kɛ JKTB ma olu kɔni ye kunnafonidi baro kɔni kɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan kɔni kɛ Amdalayi kɔnɔna na ka se ka yira ka fɔ u ka wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ de ka se ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ka se k'olu kɔkɔrɔma don u ka baaraw kɔni kɔnɔna na janko dugutigilakaw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i jɔyɔrɔ fin cogoya min na jamana kɔni ka ɲɛtaga kɔnɔna na jamana kunulama a n'a bilama min cogo di u bɛ wulikajɔ kɔni kɛ yɛlɛma bɛ se ka don jamana taabolo la cogoya mun na an ka maa dɔw ka seerew lamɛn. Ni jamanaden kulu dɔw farala ɲɔgɔn kan k'a lajɛ an ka jamana kun bɛ cogo di kunu a bɛ cogo di bi mun de y'a kɛ tan an y'a faamu k'a fɔ fɛn min y'a kɛ tan a bɔra anw de la parce que anw de y'an ka jamana labila anw de y'an ka taabolo bila ka wali kuma ta wali kumakan ta ka wali taabolo ta ka wali kalanw ta ka ban an yɛrɛ la adamaden fili man jugu n tɛ segin kɔ de ka jugu an y'a ye nin waati in na tellement que démocratie nana ka na anw ka jamana taabolo yɛlɛmɛ k'a don an n'an hakili cɛ jamanadenw bolo tɛ ɲɔgɔn bolo bilen jamanadenw ni jamana marabaaw bolo tɛ ɲɔgɔn bolo bilen an n'an ka laadalamɔgɔw bolo tɛ ɲɔgɔn bolo bilen o kɛra degun ye o furancɛ in kɛra sababu ye ka furancɛ don adamadenya na ka furancɛ don furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ limanaw ni ɲɔgɔn cɛ kabila ni ɲɔgɔn cɛ. tɔɲuman don an bɛ fɛ ka jamana la kɔlɔsi de ɲuman ni juguman k'a woloma k'a bɔ ɲɔgɔn na kɔnkɛrɛnkɛrɛn na an bɛ wuli da musow ma kosɛbɛ an bɛ fɛ ka jamana in jɔ de ka jamana kɔlɔsi musow ka bɔ an denw ka baarako ni fɔlɔ an k'olu ɲɛɲini sa. ɲinini ye ɲinini dama dama ye yɛrɛ ɲini tɔgɔ ɲini diɲɛ ɲini nafolo ɲini mais yɛrɛ ɲini ni min yɛrɛ sɔrɔ i tɛ nin si sɔrɔ o tuma Mali sera yɛrɛ ɲini ma an malidenw an mago bɛ anw yɛrɛ de la wa maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i kɛra maa sugu sugu ye Mali kɔnɔ an ka wele bi ma i bɛ politiki la o bila i bɛ jɔyɔrɔ la o bila i bɛ fɛn o fɛn o bila na Maliko la ni Mali tɛ yen foyi tɛ yen ni Mali sɔrɔla nin bɛɛ bi bɛn an tɛ maa si bila kɔfɛ ninnu t'a la ninnu b'a la bɛɛ b'a la wa ni bɛɛ b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ kari Mali y'an bɛɛ de ta ye mais Mali jɔli o diyagoyalen m'an bɛɛ kan fana fo an k'an jija o la. n'u ye Amdalayi choisi kun de b'a la o kun nin kama an fana y'an jɔ n'a ye n ko an b'a préparer an sɔnna ma o de kɛnɛ sigira bi n'i y'a mɛn dugutigi ni conseiller dugudenw de bɛ yen donc kunnafoni bɛ na min bɛ se ka dugudenw lafaamuya kow la o fana bɛ anw ka baara nɔgɔya an bɛ foli kɛ JKTB mɔgɔw ye u nana u ye kunnafoni min di sisan bɛɛ y'i ta sɔrɔ la an bɛ welewele min bila sisan o ye k'a fɔ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ vraiment an bɛ mun kɔnɔ sisan an ka fɛɛrɛ kɛ an ka ɲɔgɔn minɛ. ni tun bɛ tali kɛ jɛkulu min farala ɲɔgɔn kan n'a bɛ fɔ a ma JKTB Amdalayi kɔnɔna na u ye fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ ka se ka ɲɛfɔliw kɔni kɛ sigida yɛrɛ jango jamana yɛrɛ u bɛ se ka yiriwa cogoya min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala k'a bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen ministre min bɛ yen nɔ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ cɛfɔ ni kanbɛn ma colonel major Ismail Wage ale ye ɲɛfɔli kɔni kɛ accord d'Alger mun de y'a to a ko kɔni bilala a y'a yira k'a fɔ wulikajɔ kɔni de kɛra ka se ka nin baara ninnu sigi sen kan ko an ka sigikafɔ kɔni o bɛna kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔnɔna na nɔ min bɛ tali kɛ ministre colonel major Ismail Wage an k'a ka seerew lamɛn. waatiw tɛmɛna a tun k'a gɛrɛ mɔgɔ k'a bila i kunna ko sɔrɔdasiw bɛ se ka don Kidali ta ala barika la an sera ka don Kidali ka Kidali kɛ Mali ta ye
o kɔfɛ sisan président y'a fɔ ko sisan an ka fara ɲɔgɔn kan maliyɛnw an ka kuma an ka ɲɔgɔn faamuya baara taabolo la accord fan fɛ kuma na a fɔra ko accord ni a tɛ ka Mali problème bɛ ban parce que a nana mun kama depuis 2015 a signé na mais fo bi fɛn caman b'a la problème ma nɔgɔya donc minnu fana tun bɛ Kidal n'u y'a kɛ Kidal tali gɛlɛyara ma parce que mɔgɔw y'a jateminɛ MINUSMA tatɔ la conseil de sécurité y'a fɔ ko MINUSMA mɔgɔw tun bɛ yɔrɔ min na o de kan ka di an ka sɔrɔsiw ma maintenant o ko waleyatɔ gɛlɛya caman donna la sisan comme sɔrɔsiw sera ka don Kidal minnu y'u ban o ko ma o ye SEMA mɔgɔw ani plateforme mɔgɔw dɔ minnu farala ɲɔgɔn kan don jɛkulu la min tɔgɔ ko CSP cas stratégique permanent n b'a fɔ mɔgɔw ye kosɛbɛ ko CSP ma accord signé dɛ SEMA y'a signé plateforme mɔgɔ dɔw y'a signé mais olu farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ pour que an kana se ka se Kidal donc comme an sera sisan olu yɛrɛ se bɔ accord ko la surtout que accord la a fɔra ko mouvement signataire u k'u sen bɔ sen na clairement terroristes sen na an dun y'a ye ni taama in senfɛ ka taa Kidal an y'a ye CSP mɔgɔw u ni terroristes tun bɛ ɲɔgɔn bolo u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an y'a ye ko caman b'u ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ ko sisan olu yɛrɛ ye u jɔ yɔrɔ dɔ la mun b'a kɛ u yɛrɛ tɛ se ka don accord kɔnɔ o de kama président y'a laɲini an ka se ka entre Mali an ka sigi an ka kuma pour que fɛn minnu bɛ ka accord fɛn minnu ka gɛlɛn ka kɛ Mali la an ka se k'olu fɔ ka tila ka kuma dɔ fɔ hakililata ye min ye pour que an bɛ se ka baara kɛ kura ye kan gɛlɛya minnu sɔrɔla accord kɔnɔna na an k'o fɔ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ et puis le fait que accord fana kɛnɛmamɔgɔw da b'a la France da b'a la communauté internationale da b'a la mɔgɔ caman da b'a la o fana y'a gɛlɛya dɔ ye mais n'an yɛrɛ y'a fɔ an maliyɛn dama ni ɲɔgɔn cɛ ka taa Ala fɛ an ka solution sɔrɔ la an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o de ye dialogue intermalien idée ye. Ni tun bɛ tali kɛ colonel major Ismail Wage ale ka siraw la a kuma kɔrɔmɛ tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko sigikafɔ kɔni o bɛ kɛ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ nafa b'o baaraw de la yarabi Ala k'o hakilina ninnu yakubaya n'an bɔra yen Mali kuranko bilama kɔni kɛmɛ lata karala ye kuranko kɔni gɛlɛya maa caman de bɛ yen nɔ gɛlɛya in kɔni b'olu da la caman yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko fɔta tɛ olu bolo bilen ko k'a sababu kɛ kuma fila fɔ ko maloya bɛ olu dɔw la olu ye fɛn caman kɔni de fɔ kuranko in kɔni na ko a si ni sababa ma bɛn maa caman kɔni sigilen bɛ ka se k'a ko kɔni lajɛ tayɛrɛkɛ dɔ bɛ yen nɔ ale ka baara kɔni ɲɛsin bɛ fini kala yɛrɛ ma ale ye wulikajɔ ta ka se ka se a ma ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ kuranko kɔni a bɛ ka gɛlɛya mun lase ale ma bibi in na a ye ɲɛfɔli kɛ olu la Segu Ture an k'a ka siraw lamɛn. An nin tɔɔrɔlen don an dusu tiɲɛnen don parce que kuranko ni an bolo u bɛ ka baara kɛ a ko la an nana sɔrɔ u tɛ ka baara foyi de kɛ parce que u ye anw nɛgɛnna ko gurupuw nana u ko wayi ko kuranko ni ko san joli joli k'a ko bɛ ye san 30 ou bien san 30 ni kɔ ko fɛn min ɲagabilen don k'o tɛ se ka ɲɛnabɔ tile kelen ko ou bien kalo kelen ou bien san kelen ko o t'a la an bɛ baara kɛ a la de an tɔɔrɔ la an ka balo de b'a la an ka balo bɛ fɛn min na kɔni an fana tɛ kulonkɛ kɛ n'o ye u nana a san 3 de ye ɲinan ye a mana kɛ cogo o cogo dɔw kɔni bɛ se ka kɛ mais fɔlɔ na tun bɛ ka tigɛ heure 5 ou bien heure 4 mais sisan tile journée bɛɛ a tɛna mɔgɔ minɛni ka taa kaso la o t'i kun ye o an ko k'u ka baara kɛ de u ka continuer ni minɛni u ka minɛni kɛ ka taa mais courant kɔni jamanadenw k'a sɔrɔ an ko transition Asimu bi a tɛ ka kuma wa u bɛ k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw minɛna u minɛna aw nafa foyi de sisan anw ma ko gasoil ko wayi ko gasoil bɛ taa yuruguyurugu la mɔgɔw sɔrɔla min ye énergie dɛmɛ gasoil ko la mais o de tɔ juguyara a ɲagabira an bolo tuguni quoi an sɛgɛnna an tɔɔrɔ la wallahi Asimu k'a ko ɲɛɲini han sinon ten kɔni a tɛ se ka ɲɛ awɔ a tɛ ɲɛ an tɛ se ka kɛ u fɛ nin kun kan a dɔw yɛrɛ bɛ ka kuma radio la ko wayi ko n'i y'a mɛn an b'a fɔ ko courant nka cɛ an fɛrɛlen don u ka balo de t'a la u jumɛn de kɛra ka dɛmɛ ɲɛsin anw ma k'a fɔ ko courant mɔgɔ si. dugu dɔw bɛ yen nɔ marifatigiw de b'olu da la. marifatigiw b'u da la yen olu bɛ ka jɛra ni u ka marifatigiw ka se ka bɔ u da la o marifatigiw fana ma se ka bɔ u da la o problème fana ye trahison de ye nin ye ne kalo joli ye walayi ne bɛ na an bɛ taa so ten kalo joli min na an bɛ taa so ten denbaya bɛ yen ka na tile bɛɛ ban atelier da la ka sigi i ni dusukasi yɛrɛ bɛ taa so. k'aw muɲu k'u bɛna ko in ɲɛnabɔ k'a bɛna ɲɛnabɔ. muɲu san 3 u bɛ yen o ye mun ye Niger ta nin ɲɛnabɔra n ko u ye panneau kɛ fan bɛɛ mais Mali ta nin ninnu nana san 3 u bɛ yen hali bi an bɛ muɲu an bɛ mun muɲu kɛ an sɛgɛnna walahi. Ni tun bɛ tali kɛ tayɛrɛ dɔ ka seereya la Segu Ture an bɛ dugawu de kɛ Mali kuranko yarabi Ala ka fɛɛrɛ sɔrɔ a ko la n'an bɔra yen jɛkulu caman kɔni olu farala ɲɔgɔn kan ka se k'a jira k'a fɔ faranjɛla fanga maaw u bɛ wulikajɔ min kɔnɔna n'o bɛ tali kɛ ka se ka bɔ CEDEAO la accord d'Alger ka se k'o baaraw kɔni ka se k'o ban ka tila k'a jira k'a fɔ u ka jamana 3 ka bolo di ɲɔgɔn ma n'o bɛ tali kɛ AES la k'o baara min kɔni sigilen don sen kan jɛkulu ninnu farala ɲɔgɔn kan ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma juma natɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ ka taa dɛmɛ ta ka ɲɛsin faranjɛla fanga ɲɛmaaw ma donsolakaw fo ka taa se jɛkulu wɛrɛw ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin jɛkulu in kɔnɔna na an k'a maa dɔw ka seerew lamɛn.
Mamun Wango Kuma for the Plenia, a Jara Jim Bera Jele, Sabunia on Yiningan, Mekumi Makanadi, Sabu Frandia, Anna Makorobo Fako, Luba, or Tony Mindoraka Plaga na Ulukamo. Lolu gwana kadi jamana mabe jamana ngono kojugu kala bela jele ka je ki bolo dinyo ma anga je ka jamana dila anga je kangelenga anga je kokelenga dondo ka hakilna yoye koyi amara jele kaka ande janife aw memi be o nyai aw memi be o yanga be aw memi be o yanga hakilu ka kelenye ni manju hakili maga kelenye manju ta so dila mode o na fara ko majugu be nanya majugu be anya anyi sa juma kana ba no blele munu nga jugu nolu ko gwena jarabe abena biema sabu muso blara ko nanyaro chaw blara che ko nanyaro wala denu mbe kasa uma bo niye don baga pai ka lase amwa na juma na mate o ka ambiya marife ambiya ka dla ambiya ka nya mazik na chamle anga nya sa anga la sasoro toro fanga bonyana de ko fanga bonyana ala ka la chadi malimu dozo ka bo inko kono kulu anga jeka na majugu noro fura ni ya on yere sega mani ya cha fali mani on yere parce que fali ku cha fali mani u ka ta amu gwa faga bugriye fu kunde bagada dozo ko ta la nde dozo eta la anga duya blasa anga jeka ka gili ni sorasi che duni nu ka ekipu fem plein ni anyebi ni be manyimako ke chenjenga donc ube mali don una kunte wari koye una kunte togo koye una kunte jamu koye una kunye ka jamana ko kere de kono awa ala yu lame ala dalen dula awa ala beke anu deme donc amba nyini malien chena muso pe chele fe juma nata malien pe ki yere soro place de l'indépendance la an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ an k'a jira ɲɛmaa la k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye décision min ta nin ye ka CEDEAO kɛ ka bɔ an da la ka bɔ accord d'Alger la maliyɛnw ka laɲini de don an y'a don u da u y'a kɛ u ye layidu ta ɲɛ fɛnɛ k'a fɔ k'olu tɛ baara kɛ ni u yɛrɛ ka hakilina ye ni fasodenw ko ko ka min kɛ olu b'o de kɛ donc an ye laɲini min kɛ u fɛ u y'a laɲini lamɛn u y'a sabati awa an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini awa an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ n'u ma hakilina nin faamu u ka hakilina nin faamu k'a fɔ ninnu tɛ mɔgɔ gɛrɛ u bɛ malidenw de awa an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini an bɛɛ ka bɔ ko jamakulu ko kɔnɔkulu an ka taa monument de l'indépendance la le 16 février vendredi nata inshallah n'a jarala ye minnu ye nin baara ɲumanw kɛ ka dagajugu sama ka ban da la ka mali jukɔrɔfɛn ninnu k'an bila ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn faga o minnu nɔfɛ minnu ye olu gɛn olu daga bɔ an da la an kana to kɔnɔnamatu bɔ ka a yir'ula k'a fɔ k'u ka wale ɲuman diyara n ye. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔ ka siraw la kuma kolomana tɛ dɔwɛrɛ ko juma don n'o bɛ tali kɛ février kalo tile 16 bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ place de l'indépendance kɔnɔna na ka se ka taa dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma an bɛ dugawu de kɛ yarabi jamana min bɔ nɔgɔla sira o sira fɛ ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen an ka jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ ni cɛden ta bɛ kɛ n'o bɛ tali kɛ recrutement o baara min n'o bɛ sigi sen kan an ka jamana kɔnɔna na ko kotaw de bɛ di maa dɔw ma maa dɔw de bɛ lajɛ k'a fɔ k'e ka na ni maa hakɛ e ka na ni maa hakɛ ye o kota ko min n'o bɛ kɛ maa dɔw b'u hakilina fɔ kota ko in na an k'u lamɛn. Kosa in na gouvernement bɔra k'a fɔ k'u ye recrutement concours annulé donc tension minnu y'a sɔrɔ n'u bolo k'u ka vie ɲa tension t'olu minɛ hali ni tension m'u minɛ crise b'u la minnu y'a kɛ dogodogo la ni gouvernement ye enquête kɛ k'a fɔ k'a ma kɛ a kɛcogo ɲuman na kota de don parce qu'ils ont un circuit donc a kɔlɔlɔ tɛ ban fɔ la n'i y'a ye anw ka jamana bɛ kasi anw bɛ kasi secteur bɛɛ sa souffrance bɛ secteur bɛɛ la i tɛ secteur foyi ta Mali kɔnɔ k'i b'a fɔ alhamdulilayi i mana secteur fɛn fɛn ta walayi hali n'a fɔra k'an ka ɲaman ta walayi i bɛ taa maninin dɔ sɔrɔ kɛrɛfɛ kota b'a bolo a bɛ dɔw wele ko bon a fɔra ko n ka na ni mɔgɔ 3 ye bɔlɔntan mana wuli kota b'a la énergie mana wuli kota b'a la recrutement mana wuli kota b'a la jamana bɛ taa min o kota sugu corruption bɛ bɔ o kota mɔgɔw de la parce que u ma sɛgɛn ka baara ɲini parce que u b'a dɔn il y a toujours quelqu'un derrière eux hali n'u ye jamana kɛsu ta ka taa mɔgɔ b'olu kɔ n'o ye kotatigi ye o bolo ka jan donc il faut que ça cesse fantanden walayi i bɛ fantanden bila i ka baara la a dɔnni b'a la a compétence b'a la c'est rare fantanden k'a fɔ k'a bɛ don corruption parce que i bɔra yɔrɔ min na i b'a dɔn kota tɛ foyi ye relation kɔ kota ye relation de kota bɛ dan kari fɛn fɔlɔ min na o ye égalité de chance ye n'i ye jamana ta k'a lajɛ concours sira fɛ ni ɲɔgɔndanw bɛ sen na je crois que concours ça suppose que maa fɛn fɛn bɛ a charte kɔnɔ a tranche d'âge kɔnɔna na maa min bɛ a dɔnniya b'i la a diplôme b'i bolo i kɛra muso ye o i kɛra cɛ o i kɛra fila ye o i kɛra numu ye o i kɛra bamanan ye o i bɛ se ka na ka na i kan bɔ a jɔyɔrɔ nɔfɛ bon maintenant ni o ko kɛrɛfɛ sisan dibi la kota bɛ di dɔw ma ko parce que ko e bɛ nin jɔyɔrɔ la jamana kɔnɔ ou bien ko e ye senkolan dɔ ye
ye ou bien ye tɔgɔtigi dɔ ye u bɛ dankari égalité des chances la kota ko a bɛ jamana yɛrɛ de kanu ta ka bɔ jamana kɔnɔden dusukun na parce que a b'a yira kalan tɛ bili dɔnniya tɛ bili a b'a yira e parents bolo ka jɛ ou bien relation n'an taara o sira fɛ ce n'est plus utile ka concours kɛ et je crois que au sentiment de bɛ kun bɛ mɔgɔ caman na ni san laban ninnu na ni k'a fɔ ni concours yɛrɛ organiser ni kɔɔri dɔw don a bɛ fɔ ko karisa hali kana taa kɛ parce que mɔgɔ minnu kan ka taa o mɔgɔw o dɔnnen don ka ban dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'i bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn fu alors que ni dun ye concours jateminɛ k'a lajɛ k'a ta dossier donni na fo ka taa se concours yɛrɛ dun ma ka se résultat jaabi bɔli la a ko ka ca dɛ concours laban min tɛmɛna an ka jamana kɔnɔ an ka sifinnakaw lajɛ mɔgɔw ye tile kɛ journée kɛ 2 jours 3 jours souvent même fo une semaine tile kɔrɔ u bɛ si fiɲɛ na gɔngɔn na ne yɛrɛ tɛmɛtɔ donna gidɔrɔn kan ɲɛ bɛ jeunes jɔlen na aran na u bɛ gidɔrɔn kalama de kan 14 heures tile kɔrɔ bon n'a fɔra ko sɛgɛn bɛ kɛ ko dɔw bɛ kɛrɛfɛ dibidibi la ko parce que ko ale bɛ nin jɔyɔrɔ la ko ni kota bɛ d'ale ma ale bɛ a diya mɔgɔ dɔ ta a don a conséquence yɛrɛ min ka jugu kosɛbɛ o ye jamana kanu yɛrɛ tali ka bɔ jamana kɔnɔdenw na n'o dun kɛra ala k'an kisi o kɔnɔ. ala k'an kisi o ma ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔw ka seerew la kota ko kan ko fɛɛrɛ de ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka dama kɛ n'a ma ye k'a fɔ k'a ye kalan kelen kɛ a ka taa ɲɔgɔn dan na ni maa min kɔni ye sebaya sɔrɔ o ka se ka taa ko kota ko kɔnɔ o ka bɔ a la an bɛ dugawu de kɛ yarabi jamana ka ɲɛtaga ala k'o sabati n'an bɔra yen kuranɛ kalan baaraw kɔni kun labɛnnen bɛ ka se k'o sigi sen kan ɲɔgɔn dan dɔ a baaraw kuncɛli kɔni kɛra maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ye sebaya kɔni sɔrɔ a ko la olu ka jɔnjɔndi baaraw kɔni kɛra u ma ntɛnɛ don a kɛnɛ in ka yan nɔ minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ diinɛ ko ni bato ko ma docteur mamadu kone ale tun bɛ kɛnɛ kan ɲɛfɔli kɛ kuranɛ ko kan an ka lamɛn. ne bada alisilamaw foyi tɛ yen mɔgɔ kan ka encourager fɛn min na ka tɛmɛ kuranɛ kan o encouragement kɛtɔ bɛ min fɔ an ɲɛnɛ an yɛrɛ mun bɛ yen an ka sabali an ka an yɛrɛ bonya k'an yɛrɛ don da la k'a lɔ ko an bɛ nin min kɛ a n'a ka kan anw yɛrɛ kan ka kɛ sababu ye ka kɛ gɛrɛ ye k'an kɔnɔ fara kuranɛ ka kuranɛ lamɛnbaga a kunkolo kɔnɔ ka a encourager yɛrɛya tɛ a kɔnɔna na a kun fana tɛ ko mɔgɔw ka boli kana kuranɛ durusi la adamadenya wari nɔfɛ mais silamɛya kɔnɔna na encouragement bɛ yen parce que fɛn dɔw bɛ yen en tant que ministre an b'a ye an b'a mɛn waati dɔw bɛ yen a kuma bɛɛ fɔ man di a b'a tɔ faamuya ni e m'e ka ko ta baara mɔgɔ t'a ta baara ni m'e ka ko ta baara mɔgɔ t'a ta baara don min na i bɛna wuli ka mankan ci ka fɛn dɔw kɛ ka fɛn dɔw kɛ o y'a sɔrɔ e yɛrɛ kɛra sababu ye k'a ko tiɲɛ yɔrɔ dɔ la i t'a kalama o la ne faratira min mana kɛ ɲɛmɔgɔ la o don n'o kɛra minisiri fɛnw ye mɔgɔw sɔrɔ k'a bɛn o ma a minisiri k'a kɛ tan a k'a kɛ tan a tɛ foyi kɛ dɛ a tɛ foyi kɛ dɛ e ka ko bonya bɛ e yɛrɛ bolo kuranɛ ka bon ka se degré min ma ni e yɛrɛ ma se k'i ka kuranɛ bonya yira mɔgɔw la e ma se ka mɔgɔw encourager k'i ka kuranɛ bila mɔgɔw la n'i ye ko wɛrɛ kɛ o tour ko dɔw bɛ yen o ka ɲi dogo la ka tɛmɛ kɛnɛkan ko kan n bɛ ka kuma bɛɛ kɛ kuma kɔnɔma ye a bɛ faamuyali kɛra parce que ko dɔw bɛ yen a bɛ sɛgɛn se anw ma a bɛ kɛ sababu ye an tɛ se k'an ka rôle jouer ka ɲa kuranɛ durusilaw a n'a karamɔgɔw k'o encourager o ye koba ye a kan ka kɛ ko ko n'i b'a kɛ n'i tɛ encouragement k'a kɔnɔna na a cɛ man ɲi dɛ nin yɔrɔ la an bɛ a sheikh wal imam a docteur Ousmane Saliou Traoré an bɛ a fo ani a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen nin kɔnɔna na mun bɛ yen ni o bɛ ka ala ka diinɛ ɲuman yira mɔgɔw la an bɛ an balimamusow fo k'an balimakɛw fo wajulikɛla bɛɛ karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen n'o nana tɔn fɛn fɛn tɔgɔ la k'a ta an ka au conseil islamique représentant na n'o ye a premier vice président ye Saudiya ka lasigiden mun bɛ yan ani Saudiya ka ambassadeur min bɛ yan o bɛ ka donɲɔgɔnna kɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ ko la cogo min na an y'a ɲini ala fɛ ala k'an ni o sara Saudiya bɛ ka baara min kɛ diinɛ kɔnɔna na a wa gɛlɛya sira kan ni mɔgɔw b'a ye an b'a seereya an b'a lɔ sabu nin min kɛra ne de kɛra a denfa ye dogodogonin t'a la daadaa t'a la a kɛra kɛnɛ kan a kɛra bɛɛ ɲɛnɛ an y'a bɛɛ ye an y'a bɛɛ superviser. ni tun bɛ tali kɛ diinɛ ni batoko minisiri la docteur mamadu kone an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka kuranɛ jidi an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen kalan dɔ kɔni sigila sen kan ka se k'o kɛ muso 30 ani sifinnaka maa 30 olu kunna formation dɔ walasa u bɛ se ka kɛn yɛrɛ kɛ u yɛrɛ ma cogo min na ka se ka baara kɛ u yɛrɛ kolo la u bɛ se k'o baaraw kɔni kɛ u yɛrɛ ma cogoya min na baara in kɛra projet PAFEM maaw kɔni fɛ projet PAFEM ɲɛmaa dɔ bɛ tali kɛ Fatumata Kulibali la an k'ale ka seerew lamɛn. ka kɛn yɛrɛ y'o dɛmɛ u bɛ se ka nafolo sɔrɔ cogo min na sɔrɔ cogo ɲuman na an kan ka baara wɛrɛ kɛ fɛnɛ ka kunnafoni di u ma sɔrɔ nafa mara cogo la parce que n'i bɛ fɛ i ka nafa sɔrɔ i ka baara la
i bɛ sɔrɔ min kɛ il faut que ka a mara cogo ɲɛ quoi i y'a ta min kama a ka se ka don o da fɛ o de la a bɛ se ka nafa ɲɛ ye kosɛbɛ comme an yɛrɛ b'a fɔ cogo min na jargon na n'i ye i mako don i ka sɔrɔ la sɔrɔ fana b'a mako don i la a fana bɛ nafa ɲɛ i ye. Ni tun bɛ tali kɛ projet PAFEM ɲɛmaa la Fatumata Kulibali an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka ni ɲɔgɔnna cɛ an ka jamana kɔnɔ dɛmɛ bɛ se ka kɛ kɛnyɛrɛyew ma cogoya mun na walasa bɔnɔgɔla bɛ sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen Sabalibugukaw fɛ yen nɔ fara ɲɔgɔn kɔni kɛra sifinnaka dɔw fɛ ka se ka dɛmɛ kɔni kɛ an ka finitigilakaw ye jango minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ gɛlɛya sɔrɔ kɛlɛkɛyɔrɔw la u ye jolidi baara dɔw kɔni sigi sen kan ka yira k'a fɔ se wɛrɛ foyi t'olu ye ka se ka finitigilakaw dɛmɛ nka olu seko dɔw bɛ tali kɛ min na o ye k'u yɛrɛ joli kɔni di an ka finitigilakaw ma a ɲɛmaa dɔ bɛ tali kɛ Mahamadu Kureshi an ka ale ka seerew lamɛn. Ka nin jolidi kɛ wala an ka soutien yira an ka faamaw la parce que déjà n'an y'a jateminɛ an fana y'an dama kɛlɛkɛbaw k'a fɔ k'an bɛ se ka taa marifa ta ka taa front na ka taa an ka kɛlɛkɛbaw dɛmɛ o tɛ mais an bɛ se ka nin jolidi fana kɛ nin bɛ se k'an permettre dɔw fana dɛmɛ mɔgɔ minnu blessera mɔgɔ minnu joginna terrain kan kalo naani o kalo naani n'u ye appel wele bila an ma an ka se ka nin kɛ parce que nin yɛrɛ bɛ taa ni an yɛrɛ ka baara kɛcogo de ye k'a fɔ k'i ka ɲinɛ i yɛrɛ kɔ ka mɔgɔ dɛmɛ donc nin ye occasion ni an fana fɛ wagati an bɛ se ka dɛmɛ min fana kɛ an b'o dɛmɛ lase an ka faso lakanabagaw ma an bɛ fɛ ka dan Bamako dɔrɔn ma ni Sikaso dɔrɔn an bɛ fɛ k'a kɛ région bɛɛ la an ka bolofarada bɛ région ou région na an ka se ka a lase ka se ka poche caman u ka se ka poche caman parce que an b'a dɔn poche nafa ye min ye a nafa bɛ se ka se blessé u ma cogo min na a bɛ espoir di mɔgɔ caman de ma min bɛ se k'i yɛrɛ dɛmɛ kɛnɛya sira fɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Mamadu Kureshi kuma kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin finitigilakaw ma yarabi ala k'u hakilinaw sabati n'an bɔra yen Wɛnzɛndugu sifinnakaw olu ye fara ɲɔgɔn kan kɔni kɛ ni ka se k'u ka sugu kɔni ka jɛya ta ka ɲɛsin o ma walasa saniya yɛrɛ u bɛ se ka matarafa cogo min na sigida kɔnɔna na Canada ambassade kɔni ye u dɛmɛ nin baara in kɔni kɔnɔna na an ka maa dɔw ka seerew lamɛn. An ka Mali autorité olu fana ka hamina dɔ ye saniya ye an mun bɛ ka autorité représenter commune kɔnɔ yan ni denmisɛnninjɛkulu wulila ka partenariat ɲini o ni ambassade dɔ cɛ n'o ye ambassade Canada ye donc moi je pense que aujourd'hui an fana diyagoyalen don k'u bilasira a baara la parce que an ka hamina dɔ de don parce que n'i ko bi ko kɛnɛya a bɛ saniya de ko fɔ parce que ni yɔrɔ ma saniya dɔrɔn kɛnɛya tɛ se ka sɔrɔ. Diyara an ye a bonyana ma ka bɔ ka na an ka sugu jɛya n'i ye sugu jateminɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba an balakaw an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ donc c'est vrai an balakaw b'u seko k'a lajɛ la mais souvent ni an yɛrɛ bɛ to ka bɔ ka na far'u kan k'a yɔrɔ lajɛya je pense que o ye hakilina ɲuman ye. An ye denmisɛnninjɛkulu fila ye an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ɲinan an y'a san fila ye Canada ka fɔ min bɛ yen n'an k'o ma fond canadien d'initiative locale an bɛ an hakilina bɔ ka postuler a ka fond ɲinini na salon an ye fond in sɔrɔ an ye vivier dɔ bila sen kan ka formation dɔ k'u kun ɲinan fɛnɛ ala ye an garijɛgɛ don fond in na an seginna ka na ko an ye fɛn dɔ turu a ma kɔgɔ kɔgɔli in bɛ kɛ mun ye u yɛrɛ ka se k'u jɔ gili la ka se ka baara k'u yɛrɛ u ka sigidaw la donc an seginna ka na formation wɛrɛ k'u kun mais o formation kuncɛlen an k'u ma sisan aw banbana hakili donna aw kan ka activité initier aw yɛrɛ ye o activité dɔ ye saniya ye parce que an bɛ sigida min kɔnɔ an bɛ ka mairie ka kɛ an ɲinini kɛ mairie de fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ mais an yɛrɛ ka kɛta ye jumɛn ye an yɛrɛ ye jeune an kɛta ye jumɛn an bɛ se ka bɔ k'an ka sigida saniya ka sɔrɔ mɔgɔ ma wari d'an ma parce que farikolo b'an na kɛnɛya b'an na bana t'an na o y'an ka jɔyɔrɔ dɔ ye sigida ɲɛtaga la. Ni tun bɛ tali kɛ Wɛnzɛndugu sifinnaka dɔw fo ka taa se Wɛnzɛndugu maire ma an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka ni hakilina ninnu caya an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen chrétien catholique olu ka sunkalo kɔni chrétien ka sunkalo kɔni mana na surunya a mardi fɔlɔ n'o bɛ tali kɛ a tarata fɔlɔ la u bɛ baara dɔ kɔni sigi sen kan n'o bɛ tali kɛ mardi gras o tɛ dɔwɛrɛ de ka se ka dunkafa yɛrɛ sabati o don tɔgɔla in na ka kɔngɔ ka sun kɔni doli ɲɛ o baara kɔni sabatila kunungo an ka chrétien catholique maa dɔw ka seerew lamɛn. Mardi gras ye don belebeleba de ye an ka chrétien catholique bolo an ka tun bi daminɛ don bi kɔni an ka dumuni kɛ k'an kɔnɔ fɔ hali ni gɛlɛya b'an kan an bɛna taa surafana dɔ ɲini k'o dun walasa k'an labɛn fɔlɔw kama. Mardi gras a commencé in bɛ tubabukan de la mardi bɛ tarata ko ye gras kɔrɔ ye ko min tilɔlen don ko in bɛ tali kɛ laadakɔrɔba dɔ la sisan ko tɛ ni kerecɛnw tun bɛna u ka sunba tuma tile 40 daminɛ u tun bɛ u labɛn dusukun na ani k'u labɛn farikolo la o kun ye laada dɔ ye ɲɛnajɛw tun bɛ kɛ a la ani ka dumuni tilɔlenw dun dumuni barikamaw dun ka dumuni dun lipidiw bɛ minnu na i bɛ se ka min bɛ se ka farikolo barika don farikolo la ka i se ka waati jan kɛ ka sɔrɔ kɔngɔ ma digi i la. Ala ye mardi gras jira an na 2024 mardi gras an bɛ Ala fo k'a barikada ne nisɔndiyalen don ka tugu a sera k'an to si ani kɛnɛya la ni n denw cɛkɔrɔba kɔni ntanyana
anw ni min labɛn bi an ni saladini dilan pomme de terre ni n'an sera k'o dilan k'o dun o bɛ n'a fɔ o y'an ka kerecɛnw ka donba ye n'o tɛmɛna sini ye mercredi ye an bɛ taa ala deli san o san yɛlɛmani t'o la sunba tuma bɛ daminɛ araba de fɛ o araba ɲɛbila tarata laada la mɔgɔ de tun bɛ o nisɔndiya ka dumuni dɔw labɛn k'olu dun farikolo ji kana dɔgɔya a barika kana dɔgɔya ka an bɛ sun don tile 40 ani su 40 tulɔlenko yɛrɛ da ani kɛnko dama kun tɛ dɛ dumuni nafamaw minnu bɛ se ka barika don farikolo la o laada de tun bɛ kɛ ani a tun bɛ kɛ ɲɛnajɛ bisigi fana ye ɲɛnajɛ ye ani fana dɔw tun bɛ ala ka jamana tulon ye ka ɲɛnajɛ kɛ jama la ani ka fini dɔw yɛrɛ la ka mɔgɔw nisɔndiya an ka nisɔndiya ka tugu ni bi tɛmɛna dɔrɔn wa an bɛ don kafarili kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ kerecɛn katolik maa dɔw ka siraw la k'u ka sunkalo kɔnɔ a baaraw kan ka daminɛ bi yɛrɛ araba an bɛ dugawu de kɛ yarabi jamana ka diinɛ ko a bɛ se ka yakubaya cogo min na ala k'o sabati n'an bɔra yen Seko Buwarɛ filimu n'o bɛ tali kɛ a catiri kɔni a tago filanan kɔni baaraw kɔni daminɛ n'o bɛ tali kɛ épisode 2 o baaraw kɔni daminɛna min bɛ tali kɛ Kora film maaw ani fo ka taa se Famok maaw olu kɔni ye nin baara kɔni sigi sen kan ka se k'a jira k'a fɔ catiri in kɔni a baara kunfɔlɔ kɔni daminɛna CICB kɔnɔna na wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka catiri in ka kunfɔlɔ jira maaw la kɛnɛ in kan maa dɔ b'u ka sira di an k'olu lamɛn. Bon, n sera ka message fila bɛ n sera ka min retenir au fait musow ka baara ko j'ai vu que u kumana musow kan kosɛbɛ kosɛbɛ u bɛ sɛgɛn mun kɛ ani u kumana sinankuya kan sinankuya ni o ye Mali kɛlɛkɛfɛnba dɔ ye n'o bɛ bɛn sabati n'o ye sinankuya ye bon à travers sinankuya u nana ni sɔ ye ka fɛngɛba kɛ. Ni faamuya caman sɔrɔ a kɔnɔ filimu yɛrɛ lajɛli dama sali nin kɔnɔ mankan min bɔra aw b'a dɔn k'a fɔ ko kabiri ko filimu ye ko a tɛmɛna jɔyɔrɔ yɛrɛ la parce que an bɛɛ tun ko est ce que Seko Buwarɛ filanan bɛna ɲa Seko Buwarɛ ɲana kosɛbɛ. Cet épisode de 26 minutes de do donc a ma ban fɔlɔ nin ye kun fɔlɔ de ye komi baara bɛɛ n'a contexte do. Projet financement la en tout cas Famok la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka film choisi mais pourquoi an film choisi c'est parce que a kɔnɔna la message caman bɛ passer i n'a fɔ élection kan i n'a fɔ fasoden ɲumanya kan ani même muso ka rôle fɛnɛ communauté kɔnɔna la donc bɛɛ bɛ i ka tɔmɔta sɔrɔ film in kɔnɔna la donc o hukumu de kɔnɔ an ye film in financer. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka siraw la Seko Buwarɛ a tago filanan baaraw kan an bɛ dugawu de kɛ ala ka seko ni dɔnko ka se k'o jidi an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Danbele bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki an bɛ taa Ameriki jamana kan fɛn min Ameriki ale jamana kuntigi kɔrɔ Donald Trump fɛ ale lafasabaw ye wulikajɔ dɔ bolo da tile 4 ale kɔfɛ k'a jira fɛn min ye jamana kirisoba la walasa cogo min na Donald Trump ale tɔgɔ bɛ se ka don jamana kalata sɛbɛnw na a jirala k'a fɔ ko jalaki minnu b'a nɔfɛ ko bɛ ka sababu ye sa ko olu bɛ gulo nka nin waati ninnu na jirala fɛnɛ ko a bɛna teliya ka kiri fɛnɛ walasa cogo minnu na Novembre kalo nata n'o bɛna bɛn jamana ɲɛma kalata ma Ameriki jamana yɛrɛ kɔnɔna la walasa a bɛ se ka wulikajɔw kɛ a bɛ se ka don o la cogo minnu na o kɔfɛ an bɛ taa Burkina Faso jamana kan karido n'o bɛnna février kalo tile 11 ma Burkina Faso finitigilakaw olu binna jan dɔ kɔnɔna la n'o ye jatigɛwale tigilamɔgɔw ka jan dɔ ye a kɛra sababu ye ka maa 11 ɲɔgɔn k'olu bɔnɛ u ni na maa 7 finitigilakaw la jirala fɛnɛ ko olu fɛnɛ k'olu kɔni ko olu joginna nin waati in na kɔni wulikajɔw bɛ senna ani sɛgɛsɛgɛli maa jugu ninnu walasa u bɛ se ka sila tunun cogo minnu na o kɔfɛ an bɛ taa Senegali jamana kan ka sanga ni Senegali ale lahalayaw y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO ale ka cidenw kɔni bɛ tile 3 taama la Senegali jamana kɔnɔna la Dakar a jirala walasa ko fura bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Senegali ale politiki ko mankanw na barisa ko Senegali jamana kuntigi kalata ko ale bɔlen a dɔgɔkɔrɔ n'u kun bɛna bɛn ni février kalo tile 25 yɛrɛ ma ko kumaw kɔni ko ale cayalen bɛ kosɛbɛ ale bi an bɛ to o Senegali jamana kelen kɔnɔna la Senegali jamana kuntigi kɔrɔ 2 a jirala k'a fɔ k'olu kɔni ye tɛgɛ di ɲɔgɔnma baara dɔw daminɛ Abdou Diouf ani ka fara Abdoulaye Wade kan k'olu kɔni ye wele bila fɛn min ye sifiw ma walasa k'u bɛ se ka dan sigi wulikajɔw la cogo minnu na ani politikimaw k'u ye wele bila olu fɛnɛ ma k'u ka sigi ka fɔ kɛ walasa u ka kuma jamana lahalayaw kan k'olu ye wele bila fɛn min ye jamana kuntigi Macky Sall fɛnɛ ma k'a ka kalata kura labɛn kɛ teliya la walasa cogo min na basigi bɛna Senegal jamana kɔnɔna la karamɔgɔ Sidiki an kun ye min sɔrɔ ni kun ye olu dɔ ye. Umu Danbele an bɛ dugawu de kɛ